Ajiya, ajiya koroba. On the fucking beats. Ojiya sogomada caman ye. Nin bɛ ne hakili jigin. Kumani min na ne kun bɛ denmisɛnninya la. Waati min na an kun bɛ denmisɛnninya la. An kun tɛ ɲuman ni jugumanw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. Nka an nana kɔrɔbaya. An bɛna an to kɔrɔbaya la fo ka taa saya se an ma don min. An ye don min sɔrɔ i ko bi, dɔw ma o sɔrɔ denmisɛnninya la, dɔw sara o denmisɛnninma, dɔw yɛrɛ olu bɔlɔla ka sanjanw kɛ, dɔw ma se ka sanjan kɛ. Donc diɲɛ ye waati ye, wa diɲɛ ye sɔgɔmada caman ye. Ni n ye miiri ka daminɛ waati min na anw kun bɛ nin cogoya, ne miiri bɛ jigin. Diɲɛ tɛ dɔn ka ban. Nka o diɲɛ in kɔnɔna na, an y'an ka o mouvement-baw bɛɛ kɛ. O kɛra Alahu Taala. Ne ka foli bɛ Masaba ye, n'o de bɛ wele ko Jawaru. Masaw ka masa, a bɛ fɔ de ma ko Alahu Taala. Donc Ala min y'an bɔ o denmisɛnninya la, ka na an si se nin niveau nin na, o tuma na n'o kɛra Ala ka lakanda, yarabi an bɔ Ala ka lakanda hali bi. Ala ka ni an balima denmisɛnninw, Ala k'an bɛɛ lajɛlen lakanda. Maa min yɛrɛ tɛmɛna denmisɛnninya la fo ka nin kɛ maakɔrɔba ye, Ala ka lakanda d'an bɛɛ lajɛlen ma. Nin bɛ ne hakili jigin an ka kɔrɔlenw na. Nka denmisɛnninya ye waati min